Galondi segati emi tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati emi tenya welila fala kachideme. Tenya welila galondi segati emi tenya welila fala kachideme. Tenya welila namara shikolo mawe tenya welila fala kachideme. Tenya welila saraka jubu bomori tenya welila. ادعو إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن ثم الصلاة والسلام على خير المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمي على تنوكا على ولي مندو على من بي أفانينا أكا جيكين فنسان من كونانا كانغا ولدا كتا على كسراتك ما نيكودوني أني ولي تشوكو تشيني كاكيسين نمدل على تلافه أكوكي أكا جونكي سنمان كان تشيدونا صحيح Muhammad al-Mustafa ani asodnge sanmo anaka sahaba nyumo ni anye ya musokoro Côte d'Ivoire jamana konnana Asayid Sherif Ahmed Tidiane Haidara aka hakila jigi munumunu salo senfe ni amba fotourne baramenu dona kabe avril kaloma samba fla ani muka ani woro Côte d'Ivoire ana marabolo kono ala sona avril kalo kleta ani woro samba fla ani muka ani woro Asayid Sherif Ahmed Tidiane Haidara aye hakila jigi shubanya maya ya musokoro Keremi ni asheriara aslamia demeton ansaru fe kabo Côte d'Ivoire marabolo bela jelinfe sigi yera nuduna ni wale nyumandon kan ani bonyama sigi ni sodia kan ani shirifike yere bismillah kan laseli anga kene mabaw fe asgila hera la mayini ala fe ya rabbi ala kan wuri hera la kayini ala fe ya rabbi nabaga chemani musulman amayini ala fe ya rabbi ala ka bela kisika bela tawa ka ben ma se koy boro la ola déjà comme bara rek ci la keneka no le ankara mo koy ko amba fo ka barka la ko danser ya rabbi tourner ndamne la herla ala ka kunje herla kundo re shitala ala dina bi se ka taganya fe nyamai ya rabbi ala ka ke sababu ye ka salama ya jari o ka fe na ka boy anga mbalma ole gore ni kene banika ka damne aga silamato nyamo la ani kramo ka biro milima afaya na be fo ma ko lipsi anga wulu bela jene wure kenen kaya amna ke to nyini ke jama fe na ndama se ka se mini to ma o sabari deftinia e tellement que ko were bonyala anu were ma ambe aket ma nyini ka ufe be ka bela jene do ni foli kono nana ka nyini ala fe aka boya yara bi ala ka boya ya rabbi boya ko doyali ya rabbi ala kan bela jene kisama ame profiter kanga président fo no le soro yaye ko ye ko soro ni tielo mbelumé à chaque fois qu'on invite soro il nous répond donc soro ya rabbi ala ka kene adima o la fana ante bokuma kono amanga autorité fo on allait voir deuxième arrondissement sincèrement ils nous ont respecté au ka bonya ils nous ont donné 10 policiers et puis ka framatre dobre au ka kan demeni barakella ala se ka kunche nyamma herela ya rabbi asgila herela ala ka kunche herela ala ka ket hereye jamana yerema asgila herela ala wuri herela ala srama ya deme ala an ka deme bagay alhamdulillah men na baga bela jenfo che ani muso ambe bela jenfo dimsen ani mo koroba fem mun na to soro akan utaga to soro amala dilala besa seyoro la herela aman karamo fo ka danser ka bismillah. Frères et sœurs, Ansadine du Bélier, je suis profondément honoré car c'est notre entreprise qui a été choisie comme parrain de cette belle cérémonie. Et au nom de toute l'équipe et de ma personne, je vous exprime notre sincère gratitude pour cette confiance. Nous recevons cette responsabilité avec humilité et nous vous demandons de prier pour notre entreprise afin qu'elle grandisse dans le bien et serve toujours à notre communauté. Qu'Allah bénisse cette cérémonie et renforce notre foi et nous guide
dans nos droits chemins. Salam alaikum. Je vous remercie de nous recevoir ce soir. On est très content d'être avec vous aujourd'hui. J'espère qu'il y aura d'autres journées, d'autres soirées, et je vous remercie tous de votre accueil. Bonne soirée à vous. Chers parents, je vous remercie d'abord pour cette occasion que vous offrez à notre cher patron et également à notre société qui est la bienvenue ici d'ailleurs. Et aussi merci à M. Diarra. Voilà. Pour cette belle soirée, il y a notre patron qui a souhaité remettre la somme de 1 million de francs en sardine afin qu'elle puisse se soutenir et vraiment pour que cette belle soirée soit encore plus belle. Voilà. Qui nous a reçus cet après-midi à notre arrivée ici. Et ce n'est pas la première fois parce que moi ça fait depuis 2006 quand nous venons ici à Amsokoro pour quelques cérémonies que ce soit. L'imam cela nous fait l'honneur de nous recevoir et de nous assister. Que Allah le reconnaisse. Nous remercions également le parrain de la cérémonie pour son soutien moral et financier pour cette cérémonie. Que Allah bénisse leur société. Et nous remercions également tous ceux qui sont déplacés ce soir, hommes et femmes, pour venir assister à la cérémonie que nous organisons ce soir. Ça nous fait un grand honneur. Que Allah bénisse chacun et chacune. Nous sommes dans la capitale politique ivoirienne, Yamoussoukro, très honorés ce soir. Et nous allons laisser notre grand prêcheur développer le thème de la tournée qui est nulle contrainte à la religion. Ka karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ sardine tɔn wala tɔn belebele le an b'a ladari ala ka tagaɲa d'a ma ala ka tagaɲa d'a ma ala silamɛya kɔrɔta ala silamɛya gidi ala an famille balo ka sɔn caman d'a ma vraiment je vous dis salam alaikum warahmatullahi taala wa barakatuh. Alhamdulillah, kɛnɛ a kɛra nisɔndiya ani bonya ni wasaw caaman ye. Ladiyalifɛnw caaman tara ka ɲɛsi an ka sirifikɛ ma kɛnɛ in kɔnɔna na n'o o dɔ bi tali kɛ alikuranɛ sanuman ye. O baaraw bɛɛ lajɛlen de tɛmɛlen kɔfɛ Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara yɛrɛmajigin sirifikɛ a bɔra ka kɔrɔfɔw ta ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin tournée a dakun tun bɛ tali kɛ k'a fɔ ko karabali tɛ ala ka diinɛ na la ikraha fi din. Sirifikɛ a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ye miiri ani taasi kumaw caaman lase Yamoussoukro wajulu hukumu kɔnɔna na. An ka jan ka sɔrɔlenw ɲamada. Alhamdulillah, bisu in na an bɛ Amadu fɛ yan Yamoussoukro dugu kɔnɔ a bɛ le 16 avril 2026 ala ni ce. Ala min ye an ɲuman se yan an bɛ taama sen fɛ min daminɛna a bɛ waati bɔ wa ala sɔnna an ka seli la yan minnu ye an kunbɛn ka an bisimila diinɛ tɔgɔ la silamɛya tɔgɔ la o fɔlɔ kɛra an ka imamba de ye ale de ye an reçoit misiriba la yan ne ye laada ye an na o na an bɛ se yan baara ninnu a bɛ kɛ nin sigiyɔrɔ in na n'o ye laseli sira ye an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw ka diɲɛ kɔnɔ an b'o fo o ye anw yɛrɛ min kɛ imam a y'a bonya ka tila ka dugawu kɛ ka fatiya ta an ye nin baara in daminɛ la amin ya rabbi o la an b'a fo ka silamɛ jama bɛɛ fo an ka imam tɔgɔ la ka bɔ o waati in na ka se fo sisan ma ani an karamɔgɔw bɛ ɲɔgɔn fɛ nin kɛnɛ in na ni o ye an ka kozi mɔgɔw ye ani an ka rabita du'at ani o mɔgɔw u bɛ an fɛ nin kɛnɛ in na an b'u fo u wale ɲuman dɔn o ka nin baara ninnu a bɛ silamɛya ka kelenya ko fɔ a bɛ silamɛya ka balimaya ko fɔ wa silamɛya yɛrɛ mago bɛ min na ka yɛrɛ bi diɲɛ kɔnɔ o de ye nin ye ala ni a ka kira minɛlen kɔ anw yɛrɛ dama ka ɲɔgɔn minɛ diɲɛ ka dɔn ko
silamɛw bɛɛ bɛ fa kelen ba kelen. Allahu Akbar. Idra. Ni kuranɛ ko ten innamal mu'minuna ikhwa Aslihu aslihu bayna akhawaykum. Allahu Akbar. A ko mumini bɛɛ ye balima kelen ye. Muminiya balimaya kuma dɔ la hali a bɛ bila joli balimaya ɲɛ Allahu Akbar. ni Ala bɛna i ye. Idra. Kuranɛ ko an kana sɔn o balimaya a ka tiɲɛ k'an k'an jija o balimaya in na. Allahu Akbar. O la nin ye fɛnw na belebeleba ye. taama in na Côte d'Ivoire yan an sera yɔrɔ o yɔrɔ an karamɔgɔ an ka imamu u farala an ka nin baara in na u sira bɛ Ala bolo. Amin ya Rabbi. O kɔfɛ ka an baw fo minnu kumana an baw bɛɛ tɔgɔ la an b'u fo. Ka an balimamuso fo n'o y'an ka sɛrifumuso ye ale min ye an bonya ni Ala ka fɔkan ye a sira bɛ Ala bolo. An nisɔndiyara an b'a fo a ka nin bonya ye a ma yirali la an ye k'a sira bɛ Ala bolo. O kɔfɛ k'an ka kɛnɛ parrain fo n y'a fɔ nin kɛnɛ ninnu n'o ye Ala ko kɛnɛ ye a parrainage bɛ kalifa mɔgɔ minnu na an b'a ye a ka ca la kɛrɛnkɛrɛn de o bɛ bɔ a tigiw yɛrɛ de la. Kɛnɛw ka ca nka n'i ye Ala ko kɛnɛ bonya dilen i ma a ka ca la fɛn dɔ yira i yɛrɛ la Ala ko baara la. An b'u fo kɛrɛnkɛrɛnnen na u bɔra ka kuma u ye bonya minnu fana kɛ nin baara in na u sira bɛ Ala de bolo. Ni mɔgɔ ye fɛn min kɛ Ala ko la siga t'a la i b'o dafalen sɔrɔ Ala bolo. Ala ka hɛrɛ kɛ ani u ye u ka cɛkɛda Ala ka barika don a la. Kɔfɛ a furumuso fana kumana kɛnɛ in kan an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ waleɲuman dɔn ka Jamiyatu Ansarudine Islami fo u ka wulikajɔ la u ka baara la. Baara min fana ni a ye nɔbɔ n'a yera nin de ye fɛnw na belebeleba ye. Adamaden kan ka i se kɛ i bɛ min na na. O la anw ye min suganti diinɛ tɔw kan o de ye silamɛya diinɛ ye. N'i b'o la a ka ca la i kan ka fɛn dɔ kɛ ka yira ko n b'a la n sɛbɛ la. O la Ansariw bɛ fo u k'o baara ninnu yirali la n y'a fɔ bi an bɛ yan Côte d'Ivoire kɔnɔ ka nin taama ninnu kɛ hali ni mɔgɔ min n'i t'a dɔn joli jo nka i b'a dɔn ko nin labɛn ye wari caman ye. Mɔgɔ caman de wulila avion na ka don Côte d'Ivoire yan ka b'o la mobili caman de bɛ ɲɔgɔn nɔfɛ ka nin tour in kɛ depuis an donna a bɛ tile 10 ni kɔ bɔ an bɛ taama la Côte d'Ivoire yan a dumuni ko a siyɔrɔ ko a labɛnw i b'a dɔn ko cɛw de bɛ jɔ o de b'a to nin bɛ se ka kɛ. O de la nin diinɛ in a bɛ dɛmɛ ni fɛn fila de ye kuranɛ tilala o la ni nafolo. Wulibali don dɛ n'i bɛ silamɛya dɛmɛ n'i bɛ silamɛya in na dɛmɛ fɛn ye fila ye fɔlɔ ye e yɛrɛ ye i ni ani ka nafolo ka si ni na silamɛya baara la fɔlɔ ye o ye si ni na yen a bɛɛ tɛ k'a fɔ fo n ka jɔ kɛlɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ mɔgɔw b'a ye cogo min jihadi n ka taa sa bi la jihadi yɛrɛ bɛ kɛ dɛsɛ de kɔfɛ an ma ɲɛ sɔrɔ ko la silamɛya bɛ bamuru ta o waati de an ma ɲɛ sɔrɔ ko la o kɔrɔ ye di bi bɛna kɛ an kan juguw fɛ o bɛna ɲɛsin an ma o la an k'an yɛrɛ ɲini bamuru dagara silamɛw ye u k'a ta nin waati ka u yɛrɛ ɲini ka silamɛya difaabu ka bɔ tɔɲɔgɔn na nin waati de bamuru dira silamɛw ma o la ka yira ni aw la ni jihadili fɔlɔ o bɛ kɛ nitigi k'a yɛrɛ kolo daliba masa ye ko Ala ko ti wa o de ka gɛlɛn kosɛbɛ ka tɛmɛ a bɛɛ kan ni nitigi ka se a ni na k'a bɔ ni dugɔ la k'a bila sira ɲuman kan n'o ye Ala ta ye ne de ye fɔlɔ ye ka ni kɛlɛ o la n'i y'a mɛn jihadul akbar
o tɛ bamuru ye Ayi o tɛ. o tɛ an ka marifa ta ye Ayi o tɛ. jihadu min ka bon ni jihadi bɛ ye o de ye ne jihadi de ye Zamzam o don o de ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye n'i ye kuranɛ yɛrɛ kɔnɔna lajɛ ala b'a fɔ a ka kira ye ko u kɛlɛ bihi jihadan kabira Allahu Akbar. o kɛlɛ bihi wa jahiduhum bihi jihadan kabira Kiramudin. o de la n'i y'a lajɛ i b'a dɔn ko min ka gɛlɛn a bɛɛ ye se bɛ k'o de ma yan ala ko a ka kira ma n'i bɛ kafiriw kɛlɛ ko o kɛlɛ ni a ye bihi ni mun ye a ye ɲininkali kɛ mufassirina bɛɛ ka bɛnkan ye n'i b'o kɛlɛ ni kuranɛ ye k'i k'o kɛlɛ ni kuranɛ de ye jihadan kabira jihadi min ka bon a bɛɛ ye mɔgɔw ye jihadi ni o ye ko ye jumɛn ye ko kuranɛ depuis yan ne ni e b'a dɔn ko bamuru ta in tɛ o ye jihadi ye ni dɛsɛ kɛra n y'o de f'i ye mais min bolo jihadan kabira ko jihadi belebele ko a fɔra o ka kɛ ni kuranɛ ye sabu bihi maa si t'a sin asliha dɔ ma k'a fɔ ko kɛlɛkɛminɛn dɔ ko bihi bɛ ɲɛsin ye a bɛ ɲɛsin mun ma kuranɛ ka bɛɛ kɛlɛ kafiriw kɛlɛ ni kuranɛ ye jihadi ba o kɛ ni kuranɛ ye ni mɔgɔ min bolo ko kɛlɛ yɛrɛ jihadi don ko an b'a kɛ ni kuranɛ ye cogo di ka gafe ta ka mɔgɔw bugɔ n'a ye wa i b'a dɔn k'o tɛ jihadi belebeleba k'a bɛ kɛ ni kuranɛ ye yɔrɔ jumɛn o de ye laseli ye n'i de bɛ jihadi ka kuma nitigi fɛ ka bɔdaw yira a la ko ala bɛ sɔrɔ tan minnu kan ka i kan ka don ani min cɛ n'o ye sitanɛ ye n'o ye nidungɔ ye ka o yira a la o bɛɛ walawala bɛ nin kuranɛ in de kɔnɔ ka yira ka sira bɔ kuranɛ de ye jihadi kɛla belebeleba ye e ka jihadi o min ka bon a bɛɛ ye o y'i yɛrɛ kun jihadi ye nin ye fɛnw na belebeleba ye o de la yanni ka sama mɔgɔw ta nɔfɛ i yɛrɛ ta lajɛ ko ne ta bi di ne nana nin taama in senfɛ ta min yera an bolo ni o de taara ka baara kɛla nin taama in na n y'a f'i ye n ka nafa ka bon i b'a sɔrɔ kuranɛ de kɔnɔ ko nin tɛmu in jɔ kan ka kɛ nin de kan waati bɛɛ ni o de ye la ikraha fi din qad tabayyana rushdu min al-ghayy ko jagoya tɛ nin diinɛ in na karabali tɛ nin diinɛ in na ni le contrainte à la religion mati jagoya diinɛ a minɛli la choix ko don ne ye silamɛya de ye k'o ye tiɲɛ ye n y'o minɛ e ta ye jumɛn ye nin ye chrétien ye nin ye yahudiya ye nin ko a ta si la jɔnni bɛ jɔnni jagoya ka don jumɛn na ne ye silamɛ ye ni chrétien dɔ ko a bɛ ne jagoya ka don a ta la a ma foyi kɛ sabu a bɛ se min na o de ye ka taa n'i ye église la ye sabu o ye kɛnɛkanko ye mais église kun ye mun ye nafa dɔ de bɛ ta ye o mais n'o ma se ne dusukun na ko n bɛ don ka bɔ n tɛ foyi sɔrɔ a la ni silamɛ min fana ye maa wɛrɛ jagoya maa min ko ala tɛ yen nka e fanga sera a la i y'a koronto ka taa misiri kɔnɔ a taara a birila nɔfɛ n'a tilala yala a selila wa a ma seli a birila ka wuli a tɛ dara dugu ma nka seli ye mun ye silatu bayna al-abdi wa rabbih jɔn ni a ma ka tugu ɲɔgɔnya o de ye seli ye o de la kira ko ten ubudu rabbaka ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka a ko ala ka jɔn ala bato i n'a fɔ i ɲɛ fila la o bɛ se ka kɛ ni dusukun tɛ kira ko nka ni e ɲɛ t'a la a dɔn k'a ɲɛ b'i la min b'i fɛ o fɔ i dabaa ye mais min nan tɛ ala la n'i y'o jaabiya ni ala bɛ ɲɔgɔn ye
la ikraha fi din ninga famiya haklu fe minnu bala ukanga jo ni ayenye ko chena kam modo jia kuya ka kitanye shite ola dom se ka yinga ko yala kira ma jihadike aywa kira jihadike Allahu akbar nga kira jihadi menge ko yere yini Allahu akbar ha bingiraka kira jowa Allahu akbar ka yere yini ange no to yini ngale bike ko yala de kira bici domi ani baburu na nyobe wa aywa kira balo ko mbake yoro mi o makka de santan ani sanzaba kira yana ayo de ke makka baburu ti keleti tasarati madina sigi de kele ko ni kira gena aka sahabo gena umma samati yoroso uyu yere nyini kabu fadu ko sabe ni madina ka wele leyu di amayende ko na anfaya na ni mo botoy ifadula ka gen décédé bi moɗo dugu in nege mine abi bo amma be anima nga ala koko ne ala mi ñe qur'ane dima do la mi segiya ala yo lay du ndefay kiram bo tan cew ka wele jabi ne qur'ane ko de allazina tabawwa'u dara wal imana min qablihim يكون من هاجر إليهم ولا يجدون في صدورهم حاجة مما أوتوا ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة زمزمين مدينة كوني كرنا كمغو لك وعينا نونو يجي والله سلامين سكتاني كو تري هي فو إكيني دي على كدينة ما كجو بالله العلي العظيم شو يليدو دي منه كيرو بولو كسبتي ودكا وديا تسلم يجورتا سلام ما تدي كيرو كيرا شدو دي سبتيرو كو كان ديني اكاسه كجو كيرو كيرانا بكراتي كيرو يويل دا ني على كدين مندي شدو صلا شدو مسو ولا على كتبك مامي نعيسى بن مريم أي ويلدا موي مامي على بكمنين إيفه وأنجي جانك على جنبا يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله أنصار الله كما قال عيسى بن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت الطائفة من بني إسرائيل وكفرت الطائفة فعيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين. قرآن قلت يا أيها الذين آمنوا لمن تعالى كونوا أنصار الله. أي كعلى دمباي الله يربطك يا كدين كدو. ko angala ka dina deme ko ina ko Isa bun Maryam ako hawariyuna umatugo bi man ansori ila Allah ko jone ne Isa deme baye kana alma hawariyuna wa jabi ko nahnu ansurullah ko yala deme baye on yala ka dina deme baye waledu min dara kirawi chawjorani odi na Qur'an ko te ko kira e wele da minun cela fa amanat ta'ifa min bani Israil Allahu akbar o bani Israil de do sona ka fara Isaka kadala katwa no fe ka de men dine wa kafarat ta'ifa kunga do bana ka fitru wala ku kele ngala ko tugodi fa ayyadna allazina amanu ala aduwwihim fa asbahu zahiri comme kone ala cheminu zona kalimaniyata katunga kira unofe konye ulu deme ala aduwwihim ujubuka fa asbahu zahiri ko ulu desira odela nindine kanjo asebete ko umvanga seranjugu la ku befaye nzera nindine ina osebete konye njugu mine la
wallahi tiɲɛ bɛ maa min bolo o de selen don hali ni jugu y'i fa e de selen don hali ni jugu y'i don kaso la e de selen don tiɲɛ de ye minɛta ye wallahi n'i y'o bila ka fɛn o fɛn minɛ se tɛ e bolo bilen ayi se bɛ tiɲɛ de nɔfɛ hali ni maa kelen don n'a wulila k'i jɔ ni ala ka tiɲɛ ye bɛɛ kana compte ala b'ale dɛsɛ billahi a y'a janto n na a y'a janto nin kumakan ninnu na wallahi an b'o de fɔ waati bɛɛ tiɲɛ yɔrɔ la n'i y'a mɛn fara tiɲɛ fɔbaaw kan i ka kɛ tiɲɛ minɛbaa ye ka k'a baarabaa ye i ka kɛ tiɲɛ fɔbaa ye n'o kɛra ala ka bonya n'a ka wasa bɛ yen nka n'o tora i bolo waati o waati kana sigi a la dɔgɔya de b'o kɔfɛ kiraw nana fɛn min kama o de ye k'aw tiɲɛ yira an na nin ɲɛnamaya ninnu kɔfɛ nin bɛɛ bi ban tiɲɛ bi a ka nafa sɔrɔ don dɔ de la o don bi se kuranɛ ko ten o lahara ye don ye ko tiɲɛtigiw ka tiɲɛ bi na k'u nafa ينفع الصادقين صدقهم nin lahara don dɔ ye ko tiɲɛtigiw ka tiɲɛ bi n'u nafa diɲɛ in na yan a caman bi fɔ nkalon caman bi tigɛ nka e k'i jija i ka kɛ tiɲɛ minɛbaa n'a fɔbaa ye ko ka ca dɛ nka lahara min n'a bɛɛ bi ɲɛnabɔ o don ko tiɲɛtigiw ka tiɲɛ bi n'u nafa wulibali don a bɛ se ka gɛlɛya yan de i ka tiɲɛ nɔfɛ fɛn bɛɛ bɛ k'i la sahaba minnu jɔra silamɛya ka jigiya kɔrɔ ka tiɲɛ minɛ a kalaman na a dɔw sara a dɔw donna kaso la bingera dɔw kan dɔw bugɔra fɛn bɛɛ dara o kan mɛ ko a laban na di kuma dɔ la diɲɛ in yɛrɛ la ala y'o ka tiɲɛ segin u ma mɛ kuma dɔ la diɲɛ tɛ koyi i bɛ faga yɛrɛ i ka tiɲɛ nɔfɛ n y'a ɲininkali kɛ ko n'i fagara k'a bɛ laban di bɛɛ taa yɔrɔ jumɛn ye ala kɛra ni i ye ala ka tiɲɛ minɛ k'o labaara i segin don ala ma o y'i ka bonya sɔrɔ don ye maa caman ma nin de faamu mɔgɔ caman ye diɲɛ in de ye nka na i kan ka pan nin de kunna i kan ka pan nin kunna dɛ i kan ka fɛn min ma kɛ o de ye ala ye o de la ala ko a kana ale ye fiyewu ko a ye layidu min ta a ka kiraw ye k'a b'o o tiɲɛ la wala tahsabanna allaha mukhlifa wa'dihi rusulahu ale ye layidu min ta a ka kiraw ye n'u ka dɛmɛ ye n'u ka sesɔrɔ ye ani a ye kisi min d'u da ko ni maa min dugukolo kɔ k'o ye kisi jɔnw ye a kana ala filɛ don dɔ la ko ala b'o layidu in valide kiraw nɔfɛ tugun fara u kan u ka baara la ko ale ala t'o layidu fɔlen yɛlɛma e tiɲɛ ye dɛ o de la cɛ minnu k'u ma ye ala ye k'u tile ka tilennenya sira ta e ka kuranɛ aya tɔ suiba nin a bɛ se nin yɔrɔ in de ma allazina qalu rabbuna allahu summa istaqamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru بالجنة التي كنتم توعدون ɲumangɛla a b'a ka lafiya sɔrɔ yana b'o don cɛ n y'a f'i ye nin waati nin de ye waati ye min ka gɛlɛn diɲɛlatigɛ waati bɛɛ ye waati si tɛ min ka gɛlɛn adamadenya kɔnɔ maaya kɔnɔ ka tɛmɛ waati min mɛlɛkɛw bɛ n'u jɔ i ni nɔfɛ ko bɔ farikolo la waati ka gɛlɛn dɛ kɛta bɛɛ bɛ na i ye fɛn o fɛn kɛ i ye maa minnu janfa a bɛɛ bɛ jɔ ɲɛfɔ i ye minnu muso tigɛ a bɛɛ bɛ na walahi yanni n'i ka farikolo fara ɲɔgɔn ɲɛ i ye minnu kɛ ni tigi a bɛɛ bɛ hadaru a la o waati ka gɛlɛn dɛ nin waati ka gɛlɛn o de la kuranɛ y'a fɔ ni minɛ cogo a y'a lakali والناشطات نشطا ni dɔw minɛli ka nɔgɔ ni y'o ye nka ni dɔw fɛnɛ olu fɛnɛ bi tufanden ka bɔ ne tigi la والنازعات غرقا نزعا شديدا ni dɔw minɛ yɔrɔ mɛlɛkɛl mɔw t'u bolo ani zabani yɛrɛ mɛlɛkɛw bolo ko bɔcogo ka gɛlɛn
Allahu Akbar. Idra. kuranɛ ko ten ko ni dɔw bi tufaden ka bɔ nitigi la Allahu Akbar. nka mɛlɛkɛw n'o ye hinɛ mɛlɛkɛw ye olu bɛ na nitigi dɔw nɔfɛ de minnu sɔnna qalu rabbuna Allah an ma ye ala ye nka a ma kɛ dala kuma ye summa istaqamu o ye istiqama kɛ olu ma bɔra walimusow la olu ma bɔra walinabolow la olu ma kɛ maa tɔɲɔnna ye u tilenna ala ye ko tatanazzalu alayhim almalaika mɛlɛkɛw bɛ sigi k'a fɔ olu ye ko bi don in bɛ ka gɛlɛn don bɛɛ ye hami ye bi don ye ka tɛmɛ adamaden ka diɲɛlabɔ bɛɛ kan ni bɔ waati in bɛ ka gɛlɛn a bɛɛ ye mɛ k'o ye aw ka hakilisigi waati ye ألا تخافوا أكن سرا ولا تحزنوا أكن حزن ولما تقوي وأبشروا أيها النساء بالجنة التي كنتم أو كنتم عدو كراكم الليل تاي أو على كل يوم كو أكن على فلفيو كم بالليل بورتو ne o min ko kiraw ye k'a fɔ a dɛmɛbaw ni minnu fara n'a kan ne ala ka se b'u nɔfɛ ne ala t'o yɛlɛma fiye sabu waati dɔw bɛ gɛlɛya silamɛ ɲuman bolo kuranɛ ko ten fo dɔw bɛna ɲininkali kɛ ko mata nasr ala ye dɛmɛ min fɔ waati jumɛn ala ko cogo di ala inna nasrallah qarib silamɛw a kana kɔrɔtɔ a kana presse ne ala ma dɛmɛ a ka surun kojugu o de la e ɲɛna waati tɛ e bɛ fɛ a ka kɛ cogo min o tɛ n'i mago jɔra ala ta la i bɛ ala kɔnɔ o de b'a to dɛ maa caman bɛ ten de o bɛ perese ala de ma ala ni diɲɛ bange ala kɛ ta la n'i mago kɔni b'o la i b'i sigi ka setigi kɔnɔ n'o ye ala ye a ɲɛnabɔ waati bɛ yen wa a ta ka ɲi e ta ye e mago b'a la tanden nka n'a y'a k'a ta ye i b'a dɔn ko nin ka ɲi ne ta ye bilahi aliyul azim ayi hali kiraw u ye ala kɔnɔden a ka latigɛ la bilahi aliyul azim o la ne de diyagoyalen don ne ni e kan ala ka dɛmɛ bɛ yen wa a bɛ si وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين معه متى نصر الله كلاو يردكم على منو ندرو لا كم مجملو على كل نياسر الدكون جامو كرا nga ala ba fɔ ko ale ka dɛmɛ ka surun kojugu bilahi ala ka dɛmɛ ka surun kojugu tiɲɛ de b'a la mais hala da dɔw min bi bɔ yan dɛmɛba t'i la maa si tɛ yen min bɛ se ka jɔ i kɔkɔrɔ o don ko ala jɔlen don dɛmɛ si tɛ bɔ o de la nin waati ko mɛlɛkɛw bɛ jigin k'a fɔ a kana siran kana husne wa a y'a nisɔndiya ni layidu talen ye aw ye kira ye minnu fɔ aw ye k'a fɔ ko a b'a sɔrɔ mais nin ye jɔnniw ye cɛ minnu jɔra o la ala y'a laban ko inna allaha azizun zuntiqam ko ne ala ye masaba ye wa tajuru saratigi ye ne ala de nka jɔn minnu b'a kɛ ne ala bɛ yen ni a ye i bɛ segin ko i b'a a ye ɲɔgɔn dɔ sɔrɔ ye parce que mɔgɔw b'a ye tɔɲɔlikɛla dɔw bɛ yen ka tɔɲɔ kɛ jɔnw na bi faama dɔw olu ka da san juge dɔw bɛ ka kiiri jugu tigɛ dɔw bɛ yen ka walimusow tigɛ a ka d'u ye cogo min walinabolow bɛ détourner dɔw bolo dɔw bɛ ka sira da mɔgɔw ɲɛ k'u kunji u ka nafolow nɔfɛ nka caman b'a sago la balimakɛ kan'i degun ka fɔ n bɛ cɛ ka bi tɔɔrɔ bɛ ne kan hali n balo tɛ k'a sɔrɔ la kan'i jigi tigɛ ala la karisa fana filɛ a tɛ ala ka sira si kan mais a sago bɛɛ b'a bolo la o kana e degun ko bɛ ala bolo ni diɲɛ sɔrɔ kɔni don o bɛ ala bolo a ka jɔn de ye min ka d'a ye k'a di ten o ye diɲɛ ye min gɛrɛngɛrɛnlen don o ye lahara ta ye o ɲini i b'o sɔrɔ diɲɛ ɲini ta bɛɛ de tɛ diɲɛ ta in sɔrɔ nka lahara ɲini ta bɛɛ bɛ lahara ta sɔrɔ o de la kana sɔn i ka ko ka diɲɛ ta nɔfɛ garanti t'i bolo i bɛ min sɔrɔ nka garanti b'i bolo min na walahi o de ɲini a garanti t'i bolo a la wa a sɔrɔ ne yɛrɛ tɛ lafiya ye
nka garanti b'i bolo min na n'a sɔrɔ ni o de ye lafiya ye ni badabada don o de ye lahara ye o de ye alijinɛ ɲinini ye o de ye ala sɔrɔli wa ala b'an sama ka ɲɛsin den ma kodɔnnaw minnu tora ala nɔfɛ o ye ala magɛnni de ye wulima don dɛ sabu olu ka hami kɛra ala ye o ka occupation o kɛra ala ko la wa o ka ɲɛsinfan kɛra ala ye hamuhum lillah kodɔnnaw n'o ye ala ka jɔn yɛrɛw ye o ka hami bɛɛ o bɛ kɛ ala ko de kama diɲɛ ɲini tɛ wa shughuluhum fihi wa firaruhum ilayhi olu ka wuli ka jɔ o bɛɛ kɛra ko an bɛ ala ko baara kɛ di ne nana mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn da nin de nin kɛnɛ ninnu baarali mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn da yan dɔw bɛ e ye nin baara in na i ka wari bɛ don a da fɛ ala ko da fɛ ale bɛ e fatɔ filɛ cɛ dɔ ko jɛnɛ fatɔya ye diɲɛ fatɔya ye jɛnɛw ye ka lahara kunkɔrɔta sɔrɔ wuli bɛ don dɛ kuranɛ ko ten o kun bɛ tɛmɛ aw la yan u bɛ an bara bɔ ka yɛlɛ a la yataghamazun wa iza maraw bihim yataghamazun wallahi u ta halama filɛ nka n'a ye cɛ kɛnɛ do sɔrɔ n'o ye kiiri tigɛ kɛnɛ ye k'i ye k'u ye a bɛ dɔn ko baarakɛlaw tun ye jɔnni ye o don de lahara in de y'a bɛɛ ye dɛ wa a y'o de dilan wa o de bɛ dilan yan yan de y'a dilan yɔrɔ ye n y'a f'i ye Ibrahim bun Adham a ko inna dunya mazra al-akhirah a ko diɲɛ lahara sɛnɛkɛyɔrɔ don cikɛforo min b'i bolo ka lahara nafa sɔrɔ a la o ye diɲɛ ye yan danni bɛ kɛ yan de o ye min da tigɛli o ye lahara ye ɔ i bɛ mun da i yɛrɛ ye ko dɔ n'a hakilitigi e bɛ fɛ ka mun da wa a dɔn n'i ye min da i b'o de tigɛ kana siga o la dɛ n'i ye min da i b'o de tigɛ i bɛ fɛ ka mun da i yɛrɛ ye k'o sɔrɔ ɲɛfi o ye jɔ minnu jɔra ala ye ala b'a kɛ u ye wa minnu yɛrɛ banna ala la ka kɛ dɛnsɛgolaw ye ala ko a kana yɛrɛ malasa k'a fɔ ale ala ɲinan b'o kɔ wala tahsabanna allazina wala tahsabanna allaha ghafilan amma ya'malu zalimun innama yu'akhiruhum bi yawmin tashkhasu fihi al-absar balligh a bɛ tan de an caman b'a filɛ ko nin bɛ k'a sago bɛɛ sɔrɔ diɲɛ na yan tɔɲɔlikɛla don bɛɛ b'a dɔn dansagɔla don bɛɛ b'a dɔn walahi nin ye misali ye ka di ne ni e ma n'i ye tɔɲɔ la dansago la jurumu kɛli la i sago la nka ala tɛ k'a ka hɛrɛ foyi tigɛ i la diɲɛ hɛrɛ fɛn bɛ k'a bɛɛ sɔrɔ siran billahi al-aliyyil azim siran n'i ye k'i bolo fila don jurumu la nka o bɛɛ n'a ta e b'i yɛrɛ sagoya la siran a dɔn ko waati y'a sɔrɔ ala banni la pewu billahi al-aliyyil azim a wolo don n'o tɛ n'o y'a sɔrɔ ala mago b'i la n'i ye ala kutaba ye a b'i bɔ a sira ma f'i k'ale ka sira sɔrɔ nka ni ala banna sabu ni dɔw bɛ yen dusukun dɔw bɛ yen olu tɛ kanda sɔrɔ taba Allahu ala qulubihim o mɔgɔw bɛ yen khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim وكذلك حقت كلمة ربك على الذين فسقوا أنهم لا يؤمنون siga foyi t'a la ne kuranɛ ka kuma de ko dɔw dusukun bɛ yen a ye tanpɔn de k'a la u ti kanda u t'o sɔrɔ fiyewu ko o dama tɛ koyi ko a ye datugula da u tulolamɛtaw fɛnɛ kan u ti mɛnni kɛ wa u kan ka ɲɛ kan ka sira ɲuman min ye k'o minɛ ko ale ala y'u fiyɛ o la u tɛ sira ɲuman ye o ala ko ten ko nin layidu ninnu nin dalen don mɔgɔw de ye minnu kɛra tiɲɛnikɛlaw ye nin sabatira olu de kan minnu ko an bɛ jurumu kɛ ka se hakɛ dɔ ma o de la minnu dusukun datugula ala ko ten bal rana ala qulubihim ما كانوا يكسبون wanzandew ni ala bane karisa la a ye cogo tɛ a ka kɛta de y'a kɛ ni ala sɔnne fɛnɛ karisa la a ye cogoya tɛ bal a ka wale de y'a kɛ balli o kɔrɔ mɔgɔ bɛ se hakɛ dɔw ma ala mago t'i jɔ i la bilen dusukun datuguna o ma kɛnu mabagaw ma dɛ
o kun kɛra yaksibuna o bɛ ka baara min kɛ o de y'a to n y'o dusukun da o tɛ kan da ye o de la nka ala ko ne ni e ma ne ni e ka lafiya ko faama tɔɲɔlikɛla min filɛ ko kana perese wa kana miiri yɛrɛ ko ala ɲinɛ b'u kɔ ko a ɲɛ b'a la a ɲɛ b'u ka kɛta la innama yu'akhiruhum ko nka ale ala n'o ka muɲu ye ne ye k'u to yen ka taa se don jumɛn ma liyawmin don dɔ tashkhasu fihi al-absar ɲɛw bɛ taa coro don a ɲɛw bɛ coro dɛ faama se ye ne ye o n'i bɔra yan dɔrɔn se b'a la lahara tɛ fɔlɔ dɛ bilahi ni ɲɛ farikolo bila dɔrɔn a banna i bɛ mɔgɔw de bolo sa i kori wa mɔgɔw i tali i sɛnsɛnli mɔgɔw t'i da i dayɔrɔnin na fini don a kan na mɔgɔw a ye taa bila dayɔrɔ la mɔgɔw ne faama ba de min ka commandement tun bɛ bɛɛ kan nka filɛ bolo la bi Muhammadur Rasulullah se bɛɛ tun bɛ min ye nafolo bɛɛ kun b'a bolo nafolo ma ban koyi a miliyari filɛ banque la nin ye nka ale se bɔra a la a bilala bolo wɛrɛw kɔnɔ sa yanni nin don cɛ nafolotigi man ka miiri yanni nin don cɛ faama man ka miiri k'a fɔ kow bi ban ala ye se di e min ma ka kɛnɛya d'i ma i man ka miiri ko don dɔ bɛ yen wallahi ko dɔ ma kan ka miiri faamutigi kan ka miiri ja don dɔ bɛ yen nin kɔfɛ o de la ala ko tɛ kuranɛ kɔnɔ a y'a kale falanas'alanna allazina ursila ilayhim wala nas'alanna al-mursalin ولا نقصن عليهم بعلم وما كنا غائبين حيدرا ala ko ne kale la falanas'alanna allazina ursila ilayhim بني نون التوكيد اللام القسم لام القسم فلا نسألن الله يبقى كده والله كابك أبيك ماما ni cisira ima cidenw cira minnu ma ko ale ala kare la a bɛna bɛɛ ɲininka kelen a bɛna ɲininka mun na an ye ci ninnu jaabi di an ye kiraw jaabi di an ye mun fɔ u ka ɲini nin na ala ko n ti da o ma koyi ka yira e la k'a fɔ n b'a dɔn o tɛ dɛ la n ka ɲininkali tuuru de bɛ bɛɛ sɔrɔ wala nas'alanna al-mursalin minnu jira ma n b'a dɔn u ye ci lase nka n b'u yɛrɛ ɲininka ɲɛna yala n ye min don a da y'a fɔ wa lahara tɛ don nɔgɔma ye dɛ والله يوم عسير wuli man don kafiru ka غير يسير don gɛlɛn don hɛrɛ don tɛ tiɲɛlikɛla ye an dun bɛ bɔ yan wa an ti don in jɛ an bɛɛ kelen kelen b'a sɔrɔ o de la ni nin aya yi nin kan ka kodɔnna hakili bɛɛ kɛ ɲininkali kɛ k'i bɛ ɲininka mun na a bɛɛ a bɛɛ jumɛn an ye min ye wa la an ma min ye nka daliba y'u ye ne min ye ko dɔ la koyi nka dalimasa y'i ye o de la min taa ni ka sɛri ye se naani ka kuma don k'a y'a farati jurumu don ka kɛ ma ka n den ka kɛ ma ɲɛtɛ na ko fa inna shahida huwa al-hakim mɔgɔw ɲɛ t'i la nka mɔgɔw tigi ɲɛ b'i la n'o ye ala ye wa mɔgɔw t'i juge wa ala ye ne b'i juge o de ye ɲininkaliba ye kuranɛ ko ten ko n di d'aw ma ko ye wala naqusanna alayhim bi ilmi ko na pese na walawalali kɛ u ye na fɔli kɛ u ye na ɲɛfɔli kɛ u ye minnu kɛra wa o dama tɛ ko ye bi ilmin n'a kɛ ni dɔnni ye kɛ b'a yɛrɛ n'a dɔn ko cɛ n'a kɛra bi ilmin nka o bɛna dɔn wa ma kunna ghaibi an wulilangoliyalen tɛ fiyewu ayi kab'u kɛrɛfɛ ne ala kun bɛ yen tiɲɛ don a ma kɛ ne ala kɔ fiyewu a bɛɛ kɛra yen
وما كنا غائبين الله أكبر أو نين دونا نين إيه فكو على نيبانا أنغا كتاب بلا موني كانغانا نين إيه مونغا كأمبي والله إبن في مغو كي ينما مينا كو كان ساي نما غلاي نو سبا تيليدو إمانغا جومان كي على نيلا مغو كوفي بنشمي أي جوم بفلي محرم الدين نما وتكي على سوسولاي كتوكا أيوة تكي هذا بدين ما تتاتي الله أكبر أو أمنا ينكا أيوة لا رجودو على ينكو الله ليش أكبر كرم عبد المصطفى أيوة دفوا كف مكان أمنا ينكا مينا كو أبي أبي مين نيون جي كرا يتمدو فو أيام بيجوكا ينكا مينا أيوة كرا كو تشودي لا تظن قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن 4 خصال ko haramadini shi se tisratu tikafi katani ninga fenanina Allahu Akbar Allahu Akbar siratu tiga anjife fanga ninga fenanina siratu sanve zamzam yo fay haramade kanga hamiya kusube Allahu Akbar ndina ya wala liki anye blasalla nene kanga cien sorodi qur'ane ko lase amu وكلام ود المصطفى علمي تشدرا اما ايام الاسرى الله اكبر تبي نينغا ان امره فيما افناه هيدرا تبي نينغا شيلاكيا بامونا ربني هيدرا شي ابي نينغا ولا كلام ود المصطفى كو ايوه كم نغو لا سو حيرما دي ماي من طول عمره وحسن عمله الله اكبر mɔgɔ la maa ɲuman k'o de maa ye ala ye sidi maa min ma ka tila k'a ka baara kɛta ɲɛ wa mɔgɔw la juguman ye maa ye ala ye sidi minnu ma u ka baara kɛra juguman ye wa sa'a amalu ni o de la si dira minnu ma a b'i kabakoya tuma dɔ la si dɔ ka kalifa i la nin bɛɛ n'a ta e ma ala ye ite ala ko i dabe min na o y'a tiɲɛ yɔrɔ ye o ye dabali banko ye banashimi jɔn kan ka segin ala ma ɔ sin bɛna ɲininka k'i y'a ban mun na maa de bɛ se k'a jaabi ni wasa ye maa min ye ala nɔfɛ tugun maa min ye kiraw nɔfɛ tugun k'a yɛrɛ di u ma nin diɲɛ so sigi in na ka baara kɛ olu kuma ka nɔgɔ olu bolo ala ɲɛ awul bantu de ni ya ke kanye a jabi wati ala nyakoro o lafiya ye ngani mamino ngara chini kele ka kayire sako kele ni kuma no jabi yoro o man no dalba masanya profil o de la min ngalo o de ni fi ma aflahu shibana muna Allahu Akbar ni de ngali foloy wallahi ni ngali flana min bitukola wa an shababihi فيما أبلاه الله أكبر ابني نجاك كفنا جيانا أيوة إيكا كنسيا بامونا إيكا كنيا بامونا الله ينما منو غاي ينما منو غبوده والله كنيا يفهم باي موسى مدولا كنيا فالرتي دو إيفه فو على كولا فاني ولا لا نينو في إيتا كنا كيتي ay kene nafa dɔ yɔrɔ jumɛn i ɲɔgɔnnaw banabaatɔ dɔw dalen don dɔgɔtɔrɔsow la ka wuli ka sigi u ma nɔgɔ u ma bolo de bɛ dɔw dɛmɛ n'o tɛ tɛ se ka jɔ nka si tɛ dɛ e ka kɔrɔ a dɔw ye bana dɔw kɛnɛ ye fɛnba ye funakɛya nin ye fɛnba ye wa nin ye ala minɛ waati a se b'i ye a yɛlɛma ka nɔgɔ i ma aw nka i bɛ ɲininka o de la ali shababihi a ka funakɛya fima alahu an ka jija an ka kɛnɛya ninnu an ka funakɛya an k'u di ala ma maa wolonwula bɛ yen tile t'i jɔ olu kun ka lahara don denmisɛnninw b'a la minnu nasha'a fil islam minnu ye denmisɛnya kɛ silamɛya kɔnɔ a baarali la yɛrɛdi la silamɛya baara ma ni fɛnba ye dɛ
نتاما يمونو أن يبو جت الشامة دلا بالله العلي العظيم كما يندمنا نبيتشي هل الشرو لا سري بباك مامي ناي ويلدا نكرك ويلدا كاي فنانغو دي ولا أكرا كوتيو والمصطفى قال لنا نتشيني ودمسون دي على مجان كان لدو داما لين دينا من دي الله أكبر أكرا ودمسون دي هل الشرو ni funange wulle ko kunda ala takelika abida baliba iba fo mami ngembe ka warbla ko ayna me ngawna na femina minga bono billahi alazim sabu jiye kishido alillah haratado abina lobani ode sabu kramo al mustafa akanu kuma kanunu ako funange bibamuna ko ibi nyininga ola ala nyakoro wa oda mate an malihi ibi nyininga kanna bulo suratala أين اكتسب وفيما أنفقه كو إيا سورة جودي إيا سورة مونا وا إيا دو دج ميبي نقول نيجا يفلادي كو إيا سورة دي نقول بس سورة جو ناكو أبي نيني نقول نينافع أدو جابي ما نقول ولا قبل ما كي يجي كاي نيني جيني ياكا يجي كاي نيني كليني ياكا والله دروم كلينا ولو نيغاميني يكن نقول لا يكن بتوتي مين لك كما تلا مولى المصطفى كانوا بالله العلي العظيم لا تقبل الصلاة امرئ يوم فيه حرام ما كبتو تيمين ما مي حرام دروم كلي بيكو إجولي على نفع الله أكبر كسر إيريا دو إبنا دوكا إيفاندا دوكا فرونا مرا إبي كبرو تايدي والما يبكى مغو جانفا سني فيريلا أدون درو بطوما مني سبو على كوكو علي بمن لك مغو ديك بطولا منو زرانا علي علي الله أكبر إنما يتقبل الله من المتقين هنا على بامي شو مي بك كيف سلمي جو لا إفه يجي مي إفلا كنا كمكة مدينة أكون على بامي نجوننا إنما يتقبل الله من المتقين الله أكبر كنا على بامي نلك مودي بلو وكبتو دولا منو زرانا لحالانية وكرا على نسرة دباتو أنا بتو كذا منو بمي الله أكبر كني كام chaman de bi dugula o bi fay kay de nato don way ngajol mudo o ne taw yedro abinedo bani ha wul ba do minali bi kala yasra jonde bulo kabatola o ko fe abil labani jumay qur'ana ko ibina ni ngay kadonna and ilmihi Allah akbar ibina ni ngay kadonna aywa karamo kew إيمين غلكا دوكيا كيتي كرامودي أيوة أكبر نونو نكا جورو كابو بيتاي وكمالولا منو نيو كجورو بارجو كتمي بكا ويونوني الله أكبر بالله العلي العظيم كرامودي كرامودي كرسبونسابيلتي كابو بيتاي حيدرا كراوكوتي العلماء ورثة الأنبياء أو ده كراو تشينتا باي أتنو كان نقوله تشينتا أبنو كان منجنتا وظيفة من ديرا أمة جمعن بي إيكو أو بارا من ديرا كراو ما responsibility من ديرا كراو ما منغا بو إيكو أو أوتي داوي نندك بو كان وكيدو بي جواي لا أنيما فاما ديلا والله على إبلاسي من ديك ما كابو ديه فنغاي kani doya amma foi kake yarabu yana koi ga kani kuni shuli je famai jango ankaloka ojme bunyabi ni ma bayre folo mi ngani ka bunya yirawi ka yira madoye ngajoni etabi ke famade ngama toka ikoro tale do ko teche ala ko akakira matwadi waqfi janahaka من اتبعك من المؤمنين محمد مجري إكم مجري كما أجيجي إكما أجيجي إما أجيجي إيرا دوية جنوية
من اتبعك من تقرأ إيرلا من المؤمنين أقرأ كتوبي ديو أكرم دين لك ما كويدا ها أنا كنت عندي موري ماجيكي كتوبي ديو الله أكبر كرايا كعلودي ها نكرا ما يرد دوغيا جيه فاموي لا أما ما دوغيا نكرا كالرسائل إلى الملوك نيا لجي مكرا يرك من منك قل لا لكو ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك محمد لو كنت فظا نيكون غرام جوي غليظ القلب كي تسكن كغنى لانفضوا من حولك كي كنت ما يقربين أقرأ نكرا مو يا كرو أقرأ كو أما كم ما جو ماي أي ما جري كبني بين ندي كرا جوي الله أكبر إيه بكرا نونا ولما دودا كرا إلى بوتي ورثة الأنبياء وده لا يكن responsibility for العلماء ومناء الله على خلقه ومناء الله على خلقه وهم بهم سعيد Ako dalmo kawde alaka homme de confiance alaka joka ala nyobe awde la on la kuma biyo mina nyini ngali ke ci sera minuma mina ci de wi renyini nga o ala min ngal fayla na ya doni dima yalla siwa yala ya fo foto ko lawa wal ma a foto do rebulo yala yirak mola do tabiti ngay ngafo de kram ko bay doni ben kene sanman baya a kuncɛra ni alisilamɛya dunga baya layidu wɔrɔ tali ya musokoro cɛw ana musow caman fɛ nti fila fara ala kan nti suɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti nden faga nti namara kɛ senkɔrɔ nta kɛ bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye bila baara ɲuman min n'an b'a kɛ anw sera ka dɔɔni min fara ɲɔgɔn kan k'o lase aw ma ka bɔ Côte d'Ivoire ya musokoro ka sangane Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka tournée ba senfɛ Côte d'Ivoire a n'a marabolo kɔnɔna na ka bɛn avril kalo ma san 2026 a ye wajulusuba min ɲɛnamaya ya musokoro an bɔra k'o baaraw de yira aw la sisan k'an ka dugawu don ta ka ɲɛsin Côte d'Ivoire Jemiyatu Ansar Dinil Islami tɔndenw bɛɛ lajɛlen ma k'a fɔ ala ka baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛ hɛrɛ kɔnɔna na u bɛ ka lamaga ani nafakati minnu kɛ ya rabbi ala ka bɛɛ lajɛlen sara kɛ aljana ye ala ka hɛrɛ jidi an ka jamanaw kɔnɔ ka basigi sabati an ka jamanaw kɔnɔ ani alisimɛ jamanaw bɛɛ lajɛlen k'an ka dugawu don ani an ka foli kɛrɛnkɛrɛn ka ɲɛsin an ka sherifikɛ sɛgɛnbali sɛgɛnlafiɲɛbɔbali a Seyid Sherif Ahmed Tidiane Haidara a ka wuli ka jɔ a n'a ka cɛsiri la diinɛ laseli la jɔn kandali la ya rabbi ala ka kɛ baraka ye k'a tugu a si la ala ka hɛrɛ kɛ a n'a ye ala k'a n'a wasa ala k'a n'a kɔrɔta haza wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya wilila fala ka chideme tinya wilila ngalondi zega tiemi tinya